Grâce à l'accord signé entre l'énergie du Mali et le groupe algérien Amimer, Bamako et Kati bénéficieront très prochainement d'une centrale de 20 MW. L'organisation Amnesty International a rendu ce matin son rapport 2016-2017. Les discours haineux sont pointés du doigt. Ligue des champions, Monaco s'est incliné hier mardi sur la pelouse de Manchester City. L'Atlético Madrid bat le Bayern Leverkusen 4-2. Mali Energy ani Algérie uluka jegludo mimbele ko Amimer uluye ubolono bla seben mimbato Mali kono una tasma noye yelenye kadi Mali fantan aninani bele jelema Bamako ni Kati ubna uka machine bele mumbita 20 megawatt la ka adi uma walasa ubi yelen nyuman soro Weni hakilina musigi senka kunti dɔwɛrɛ ye bɛɛ lajɛlen bɛ se ka jini kuran sɔrɔ cogo min na o de senfɛ an ka jamana ɲɛma n'o ye Ibrahim Boubacar Keita ye ale taara ni hakilina in kan bolonɔ yɛrɛ bilara sɛbɛnna an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan an ka minisiriw fɛ Mali tɔgɔla minisiri mun ɲɛsinnen don jiko ni kuranko ɲɛnabɔliko ma n'o ye Malika Ali Fuseni ale tun bɛ a kɛnɛ kan fo ka taa se Algérie olu ka minisiri fana ma n'o ye Nurudine Boutar Faye ale fana ye bolonɔ bila sɛbɛnna Algérie olu ka kuranko n'u ka jiko ɲɛnabɔli o ye Amimer ye Mali ta fanfɛ an ko a ma ko EDMSA an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan olu tɛgɛ di ɲɔgɔn ma walasa an ka Faba ani Kati olu bɛ se ka kuran ni ji sɔrɔ cogo min na u bɛna kuran mun bila sen kan megawati 20 ɲɔgɔn na u bɛna tali kɛ i b'a ye k'a fɔ Bamako ni Kati mara la nka u y'a jira k'a fɔ an ka région dɔ bɛ yen Tombouctou, Gao, Mopti olu bɛɛ lajɛlen bɛna megawati 40 ɲɔgɔn na sɔrɔ u kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la wa halisa u ma da u ma u y'a jira k'a fɔ u minnu tɛgɛ di ɲɔgɔn ma an ka jamana fan tɔw fɛ megawati 200 ka se k'o bila yen walasa jiko ani kuranko u bɛɛ lajɛlen ka ɲɛnabɔ Mali kɔnɔ nin de ye u ka laɲiniba ye wa bolonɔ bilara sɛbɛnna o de kan. An bɛ taa Afrique du Sud jamana kan olu ka kiritigilamaw n'o ye u ka juge ye u ye sɛbɛn bɔ ka bin ka a yira k'a fɔ fɛn min ye u ka gouvernement tun y'a ɲini u ka bɔ Cour pénale internationale la ko u ye kunnafoni labanw bɔ k'a di k'a fɔ k'a tɛ se ka kɛ. U ka gouvernement maaw ma se ka sebaya sɔrɔ n'o ye Jacob Zuma ka gouvernement maaw ye fangasina maaw tun kelen don ka ɲangini sɛbɛn bila ka taga ka yira k'a fɔ u ka jamana bɛ fɛ ka bɔ nin kiribulon in kɔnɔ kiribulon min bɛ ni an kɔma Cour pénale internationale gouvernement y'a yira k'a fɔ tiɲɛ na a ka d'u ye u ka jamana ka bɔ nin kiribulon in kɔnɔ an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan kɛrɛnkɛrɛnla bi sɔgɔmada in na Johannesburg n'o y'u ka faba ye kiritigɛla dɔ bɛ yen ale kɔni ye kiri tigɛ a taara fangasina maaw fan fɛ u ka kiribulon an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan olu kɔni y'a yira k'a fɔ u ka minisiri mun ɲɛsinnen don kiribulon ma o ye bataki mun ci k'a yira k'a fɔ k'u ka jamana ka bɔ CPI kɔnɔna la ko wa ko o tɛ se ka kɛ wa u ka jamana sariyabonba n'o ye constitution o tɛ jɛn ni a ye kiritigɛla a y'a yira gouvernement maaw la k'a yira k'a fɔ n'u bɛ fɛ u ka kɛ u kan ka tɛmɛ bulonba maaw de fɛ walima u ka kalafili dɔ labɛn jamanadenw b'u ka hakilina di kalafili mun na n'an b'a fɔ a ma ko référendum halisa jateminɛlikɛlaw ka jateminɛ kɔnɔna la olu kɔni y'a yira k'a fɔ an bɛ wagati min na fangasina maaw olu kɔni bɛ fɛ de ka kumaɲɔgɔnya sigi sen kan u ni gouvernement ni ɲɔgɔn cɛ u ka bulonba kɔnɔ o bɛ se ka kɛ Faransi kaw fɛ François Bayrou ale ye u ka parti politique n'o ye Modem o ɲɛmaa ye a bɛna ka hakilinaw di fɛn min ye Faransi u ka ɲɛmaaya kalata min bɛna ka donna n'a nataw la. François Bayrou ale tun bɛ ka JP de dɛmɛ primaire de la droite mun sigira sen kan nka JP ale dasira kabiri o kɛra an bɛ don min na i n'a fɔ bi a bɛ maa mun dɛmɛ o ma sɔrɔ ka dɔn fɔlɔ nka maaw kɔni y'a yira k'a fɔ primaire de la droite olu ye cɛbɔ mun sugandi n'o ye François Fillon a y'a yira k'a fɔ o ka baara taabolo man di ale ye fiyewu o b'a yira k'a fɔ a tɛna o dɛmɛ jamana ɲɛmaa kalafili mun kan ka boloda kalo 2 dɔrɔn kɔnɔ an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan Emmanuel Macron ani Bayrou u ye sigikafɔ dɔ boloda u kumara a bɛ siɲɛ caman bɔ a ye wele Blair ma o kana fara a kan yalima o bɛna a ka wele jaabi walima o tɛna jaabi a bɛ se ka kɛ an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan Bayrou kɔni
a bɛ se ka kɛ fana a yɛrɛ bɛ sɔn k'a fɔ k'a b'i kanbɔ jamana ɲɛmaa kalafili nɔfɛ n'o dun kɛra o bɛna kɛ a siɲɛ 4nan de ye o fana bɔlen kɔfɛ maa minnu bɛ yen ni olu bɛ politiki ko bunako dɔ Faransi jamana kɔnɔ olu y'a jira k'a fɔ a bɛ se ka na ni fɛn caman de ye sabula a ka kalafili tɛmɛnen a y'i kanbɔ kalafili mun na n'i y'a jateminɛ a ye 100 saradala 7 ɲɔgɔnna de sɔrɔ n'a y'i kanbɔ a bɛna kɛ sababu ye ka maaw tila maa minnu bɛ yen n'o olu b'ale fɛ ani maa minnu bɛ yen n'olu bɛ maa wɛrɛw fɛ ni dun y'a lajɛ cɛbɔ 2 bɛ yen cɛbɔ 2 minnu a yiralen don k'a fɔ olu ni jamana ɲɛmaaya ka surun kosɛbɛ o cɛbɔ 2 ninnu bɛɛ lajɛlen ka ko bɛ kiiribulon kɔnɔ an bɛ don min na i n'a fɔ sisan n'o ye Marie Le Pen ye ale nɔ minɛlen don i b'a ye k'a fɔ waleya mun na an ko mun ma affaire des assistants parlementaires François Fillon ale fana ka ko bɛ kiiribulon maaw ka bolo kan ale nɔ minɛlen don ko waleya mun na a yirala k'a fɔ an ko mun ma ko affaire dite Penelope Gate. An bɛ taa Amerikikaw fɛ maa 15 bonyango olu de bɛna sugandi maa mun bɛna u janto l'Amérique u ka dancɛw ni jamana wɛrɛw dancɛw ni ɲɔgɔn cɛ ka tila ka maa mun bɛ ni sɛbɛn t'u la ka olu gɛn ka bɔ Amérique jamana kɔnɔ. Sariya minnu sigira sen kan n'u kan ka boli u ka jamana kɔnɔ a bɛ tali kɛ sariya sɛbɛn 2 la bolonɔ bilara sɛbɛn mun na u ka jamana ɲɛmaa fɛ n'o ye Donald Trump ye ka bɛn janvier kalo tile 25 ma o b'a jira k'a fɔ maa minnu bɛ yen n'olu ye dunanw ye n'u donna Amérique jamana kɔnɔ a ma kɛ sariya kan u bɛna olu bila ka taa u ka jamana kɔnɔ tuguni nka o waleyaw fana tɛ se ka kɛ ten fo wele de ka bila u ma an ko mun ma officier en charge de l'interpellation maaw ma olu bɛ a jira a tigilamaw la k'a fɔ u bɛ Amérique jamana kɔnɔ a bɛ se ka dankari kɛ Amérique lakana kan o fana bɔlen kɔfɛ u y'a jira k'a fɔ an bɛ don min na i n'a fɔ bi n'a fɔra ko o waleyaw ka sigi sen kan fɛn 2 bɛ yen fo ko o fana ta ba la sani bi cɛ a tun bɛ tali kɛ maa minnu bɛ yen n'olu bɛ don Amérique jamana kɔnɔ wa ni ye jɔakun 1 ɲɔgɔnna de kɛ Amérique jamana kɔnɔ a sariyaw bɛ se ka boli kan nka ni sen na u y'a jira k'a fɔ hali san 2 minnu donna Amérique jamana kɔnɔ n'u bɛ yen a bɛ san 2 bɔ a bɛ se ka boli olu kan denmisɛnninw ani i b'a ye k'a fɔ maa minnu bɛ yen n'olu kɔrɔla dɔɔni a jira k'a fɔ ni sɛbɛn b'olu bolo an ko mun ma ko séjour temporaire n'o ye sɛbɛn sɔrɔ sɛbɛn minnu bɛ se ka to Amérique jamana kɔnɔ wagati kunkurunin kɔnɔ ko wa ko a sariya tɛna boli olu kan sabula Barack Obama n'ale ye Amérique jamana ɲɛmaa kɔrɔ ye ale tun ye sariya dɔ ta olu ka ko la an ko mun ma ko loi ACA o la maa minnu bɛ yen ni olu bɛ bɔ jamana wɛrɛ kan ka na Amérique jamana kɔnɔ a jira k'a fɔ o bɛ t'i jɔ maa 11 na ani maa 200,000 ɲɔgɔnna la. Jɛkulu min bɛ ni a bɛ wele ko Organisation Amnesty International olu y'u ka sɛbɛn bɔ min bɛ wele ko rapport 2016-2017. Ni sɛbɛn ninnu carila Paris ani Johannesburg de kɔnɔ a kɛra jɛkulu min fɛ an ko ma organisation non gouvernementale n'o ye ONG ye u nana nin gafefura ninnu cari u ye jateminɛ mun kɛ san kurukara bɛɛ lajɛlen kɔnɔ u y'a jira k'a fɔ dankari bɛ ka kɛ maaw ka hakɛ la o fana bɔlen kɔfɛ n'i ye sɛbɛn in ta k'a lajɛ a jɛlen don u y'a jira k'a fɔ san 2016 kɔnɔna la o kɛra san ye san mun kɔnɔ waleya cɛjugu cayara kɔnɔ kosɛbɛ dankari kɛra maaw ka sariya la Amnesty International mun fɔ u ka laseliw kɔnɔna la u y'a jira k'a fɔ ɲɛmaaw dɔw bɛ yen olu ye laseli mun kɛ a laseli a bɛ na ni waleyaw ye waleya mun cɛ man ɲi kosɛbɛ ka taa silamɛw juguya la n'i ye farafinna ta k'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ farafinna ka jɔyɔrɔ man ɲi cogo si la sabula jamana caman de bɛ i n'a fɔ Nigeria olu ka sɔrɔsiw ɲanginen don u jalakilen don k'a sababu kɛ k'u ye dankari kɛ maa caman de ka hakɛw la Faransiw ye sɛbɛn mun cari o y'a jira k'a fɔ dankari kɛra maa caman na maaw ma se k'u ka taama boloda taama 140 ɲɔgɔn na u y'o olu bali wa u ma da u ma maa 600 ɲɔgɔn na u y'olu minɛ k'olu fana datugu o maa 600 ninnu olu caman ye silamɛw de laseli mun kɛra n'a laseliw bɛ kɛ sababu ye ka na ni dusumakasi ye maaw dɔ kan a jira k'a fɔ o ye waleya cɛjugu ye kuma mun nana fɔ Amnesty International maaw fɛ n'o o laseliw kɛra ɲɛmaaw fɛ
o la u y'a yira k'a fɔ Donald Trump b'o maaw la n'o ye Amérique jamana ɲɛmaa ye sabula o ye sariya dɔ sigi sen kan sariya mun n'a bɛ taa tamalikɛlaw juguya la minnu b'u ka jamana bila ka taa Amérique jamana kɔnɔ wa Amnesty International y'a yira k'a fɔ o sariya tacogo man ɲɛ sabula Amérique bɛna u ka jamana furancɛw de datugu u ni jamana wɛrɛw ni ɲɔgɔn cɛ jamana wɛrɛ mun jamanadenw tɔɲɔnen don jamana 36 olu de tɔgɔ fɔra k'olu ye maaw gɛn ka bɔ u ka jamana kɔnɔ a ma kɛ sariya kan dɛ u dun b'a kalama k'a fɔ n'olu maaw seginna ka taa u fa jamana kɔnɔ gɛlɛyaba de bɛna k'u kan u bɛ se ka bɔnɛ u ni la yɛrɛ. Dulanchiw nasiraw fɛ Ligue des Champions u ka 8e de finale Manchester ale ye Monaco dashi Atletico Madrid ale fana ye Bayern minɛ ka o dashi. Monaco Manchester City olu ka dolan kɔni tun basigilen don kosɛbɛ fan fila bɛɛ lajɛlen fɛ wulikajɔ dɔ nana kɛ san fɛ san ale ye dolan ci ka di Sterling sanga 25 waati a bɛna o dolan yɛlɛmana a sen ka kɛ cɛli ye 1 ani kanangolo waati kelen na fɛn min ye Fabiano ani Falcao olu bɛ dolan do fana sɔrɔ fɛn min ye ni équipe fila olu bɛ taa 1 ani 1 sanga 31 waati Mbappé sanga 40 waati ale bɛna u ka cɛli filanan do 2 ani 1 u bɛ taa sɛgɛnna fiɲɛ bola a kana fɛn min ye Falcao ale bɛna penalty do sɔrɔ min kɛra a yɛrɛ la o penalty in kɔni a tɛna a yɛlɛma ka kɛ cɛli ye sanga 49 waati ni équipe fila olu bɛna wuli ka jɔ kɛ fɛn min ye Stone ani Sané olu ka wuli ka jɔ u bɛna ye k'a fɔ u ni maa mun bɛ ɲɔgɔn na olu kɔni ma se ka u jɔ u jɔyɔrɔ la dolan bɛna ban 5 ani 3 dolanci filanan Atletico Madrid ale fana ye sɛbɛya sɔrɔ a bɛ taa fɛn min ye quart de finale la a y'a sɔrɔ équipe min kan o de ye Bayern 4 ani 2. TV Anwar Flebow nin de kɛra aw garisɛgɛ bi dɔn kibaru kɛnɛ kan an bɛ foli kurakuraya ka di ɲɔnɔkaw ani bananbakaw ma aw k'an bɛn waati wɛrɛ.